ye avril kalo tile 7 san 2026 Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an bɛɛ lajɛlen fo a ka waati tuga la aw bisimila Mali kunnafoni jabaranin ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taga Tɔnbukutu. Avril kalo tile fɔlɔ ka taa se avril kalo tile 3 ma an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari jatigɛ wale tigilama caman na. O senfɛ o ye camion 2 minɛ min kɔnɔ falen tun don moto jakarta fo ka taa se Saneliu ma ale ni taji bariko dɔ ani sunpi bingani senfɛ kabini san 2018 waati. Nin baara in kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da an ka wolomasigi tabaw ka mobili dɔ kan. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin minan kofɔli ninnu ye u tun bɛ ka bɔ Moritani jamana de kan ni k'a di jatigɛ wale tigilamaw ma. Buguni polisilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da zone 2 kan avril kalo tile 2 su ka dugujɛ avril kalo tile 3 la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin zone kɔfɔli ninnu ye u binna boulangerie dɔ de kan Medini sigida la min senfɛ u ye sefa wari miliyɔn 4 boyanko kɔni daraki nin boulangerie nin kɔnɔna la. An bɛ wagati min na iko sisan maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw ka bingani calen no Tɔnga dugu kɔnɔna la. Bɛndɔji ni ale ni Gundamu cɛla bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 2 bonyanko avril kalo tile 5 san 2026 Mohamed Wali ale bɔnɛna ani na maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw fɛ. O senfɛ fɛn min kɔni ye ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali ninnu ye u ye taa bila so caman na. O hukumu kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bɛndɔji sigidalama dɔw b'u u sigiyɔrɔ bila sabula u sigalen no a la k'a fɔ fɛn min ye ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali ninnu u bɛ segin ka na kokura ye dugu kɔnɔna la. Hakilina jiginna novembre kalo tɛmɛnen san 2025 influenceuse Mariam Sise ale bɔnɛna ani na ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali ninnu fɛ. Mars kalo tile 27 Tɔnga dugu kelen kɔnɔna la Amadu Babi ni ale kun ye butigitigi ani ni Tɔnga conseil communal membre dɔ fɛnɛ kun no ale fɛnɛ bɔnɛna ani na maa maramafɛntigi ninnu fɛ. An bɛ wagati min na iko sisan tasuma kasara cayalen no an ka jamana kɔnɔna la an bɛ taga Teninku. Kunun tɛnɛn avril kalo tile 6 san 2026 kɛlɛ kɛra sababu ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila tasuma kasara kɛra sababu ye ni ka ni maa kofɔlen ninnu dakayɔrɔ jeni. O hukumu kɔnɔna la Tenenku sigida maire danka 2nan Sumayila Bukari Kulubali ale y'i senfa biribiri ka se nin yɔrɔ in na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa ma jogi maa fɛnɛ ni kɔni ma to nin ko in na nka fɛn min ye maaw bolofɛn nafama caman olu kɔni tiɲɛna. Gouvernement ka wulikajɔ kɛra sababu ye ATT-bugu la ka logement sociaux 202 minɛ a tigiw la ka sababuya kɛ musaka minnu kan ka sara a bɛ san 3 bɔ nin du kofɔlen maa ninnu tɛ ka sara a saracogo la. O de kama gouvernement ye wulikajɔ kɛ n'u k'u labɔ nin so ninnu kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin logement sociaux kofɔlen ninnu ye i b'a wari sara fo ka taa fɔ a wari banna wagati min na n'o o kɛra nin du kofɔlen ninnu bɛ kɛ i yɛrɛ de ta ye. An bɛ taga Kofin Sitakili sigida la Keɲeba lamini na Kayi mara la. Avril kalo tile 4 su ka dugujɛ avril kalo tile 5 san 2026 fɛn min ye nin dugu kɔnɔmaa ninnu ye u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka sababuya kɛ bingalikɛla dɔ kun kelen do ka bingali ta k'u sɛgɛrɛ. O hukumu kɔnɔna la nin dugulamaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛra sababu ye ni ka dankari bingani wale tigilama 3 la min senfɛ maa 2 olu kɔni bolila. Karidon avril kalo tile 5 san 2026 stade Wɛnzɛn Kulubali kɔnɔna la bara de fer belebeleba bolodalen kun do sama bali ale ni SD Wara ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ fɛn min SD Wara ye ale kɔni sebaya sɔrɔ sama bali kan kuru 2 ani kanankolo nin waleya kɔni balila maa caman na. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn kunnafonidilaw dusuma kasilen no ka sababuya kɛ kunu avril kalo tile 6 san 2026 Makɔrɔ Kamara ni ale ye kunnafonidila ye ala y'a ka kalifa minɛ a la ni radio oxygène tigiro journal kabako fo ka taa se Muso TV ni o tigiro an bɛ dugawu kɛ ala ka saya kama lafiya ye. Niger Tchadi jamanaden 7 kɔni jasora karagɛlɛn diinɛ tigilama dɔw fɛ Boko Haram
marsikalo tile 31 san 2026 ni maa 7 la u kɔni ye maa 1 kɔni da k'o sɛden kantigɛ. Nigeria, Chad olu kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka ni karagɛrɛ diinɛ tigilama ninnu kɔni kɛlɛ. Ni karagɛrɛ diinɛ tigilama ninnu ka laɲini de ka État islamique dɔ sigi Nigeria woronduguyan fan fɛ. Avril kalo tile 4 karagɛrɛ diinɛ tigilama Boko Haram u y'a ɲini Chad jamana fɛ u ka maa 6 minnu jasolen u bolo u ko o falen ni sefa wari miliyɔn 500 ye. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ san 2025 la Sahel yan fan fɛ jatigɛwale tigilamaw ye dankari maa 5,582 de ka ɲɛnɛmaya la. An bɛ taga Nigeria yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko Zamfara. Finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari karagɛrɛ diinɛ tigilama dɔw la n'u b'a wele ko Boko Haram. O sen fɛ u ye dankari karagɛrɛ diinɛ tigilama maa 65 bonyanko la. Bingani sen fɛ fɛn min ye ni karagɛrɛ diinɛ tigilama ninnu ye u kɔni ye maa 150 jaso kɛrɛnkɛrɛnyala muso ani denmisɛnninw Zamfara dugu yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ taga Angola sanjiba dɔ nali sen fɛ kunun tɛnɛ avril kalo tile 6 san 2026 o kɛra sababu ye ni ka maa 29 bɔnɛ ani la maa 17 olu kɔni joginna maa 3 olu tununna. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ so 6,600 olu de kɔni tiɲɛna ni sanjiba in nali sen fɛ. Iran ye Ameriki finitigilakaw dagayɔrɔ gosi Kuwait jamana kɔnɔna la min sen fɛ maa 373 joginna. Kunu avril kalo tile 6 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 5 kɔni bɛ olu jogutogo kɔni juguyara kosɛbɛ. An bɛ to Iran halisa. Iran Gude Supreme ni ale sigira kalo 1 bonyanko ni a tɔgɔ Mojtaba Kamini. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ koma la sisan ka sababuya kɛ kabi février kalo tile 28 san 2026 Ameriki jamana ka mugujugu film kɛra sababu ye ni ka dankari a fa ka ɲɛnamaya la. O hukumu kɔnɔna la n'a tun banana nga an bɛ don min na i ko sisan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o jokinida in kɛra sababu ye k'a bila koma la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la aw k'an bɛn don n'a nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan.